We are deeply disturbed by the deaths of at least 23 African migrants. Duniya kelenyatɔnba bolofara mun ɲɛsinnen bɛ hadamadenya hakɛw tɔpɔtɔli ma, y'a ka dusumakasa jira ka ɲɛsin tunganadenw caman fagali u n'u u banali ma, waati min na ni mɔgɔ ninnu tun ye a laɲini ka danfurancɛ kari, danfurancɛ min kun lamininen don sɔrɔdasi marifa girimanbatigiw la Maroc jamana mara dɔ n'a bɛ wele ko Nador ani Espagne jamana yɔrɔ dɔ ni ɲɔgɔn cɛ, n'o bɛ wele ko Melilla, jumadon. Anw bɛ welewele bila ka taa ni jamana fila nin bɛɛ ma, u ka sɔn ka sɛgɛsɛgɛli boloda min sigilen don jɛlenya ani yɛrɛma hɔrɔnya kan, walasa ni saya ni nin banaliko in ka se ka ɲɛdɔn. Ravina Shamdasani ye nin fɔ kunnafonidilaw ye Genève. A sinsin'a kan ko mɔgɔ mɔgɔ sen bɛ nin ko la, k'o ka se ka ɲɛdɔn nin fan fila nin bɛɛ la. Tunganaden mɔgɔ 23 sara ani fɛnɛ mɔgɔ 76 banana. Adamadenya hakɛ lafasabaga nin ye nin fɔ. Maroc jamana ɲɛmɔgɔw ko ko lakanabaga mɔgɔ 140 banana nin basigibaliya nin senfɛ. Madame Shamdasani ko kibaruya sera u ma ko tunganaden ninnu dɔw bɔra bere la, bere min n'u b'a fɔ ma ko matraki, k'u tan sen na, k'u digi-digi ni ka kabakuru kɛ k'u kerun. Nin waleya ninnu kɛra Maroc jamana ka foroba baarakɛla dɔw fɛ. Anw bɛ Maroc ni Espagne jamana fila bɛ wele k'u ka tunganadenw ka hakɛw bonya u ka dancɛw la, wa fɛnɛ k'u ka lakanabagaw ka fanga dan tɛmɛlen dabila tunganadenw kan. A ye nin fɛnɛ fɔ k'o fara kan. A tilara k'a fɔ ko jamana fila nin bɛɛ ka kan ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka faragɛla kelenya tɔnba, n'o ye Union européenne ye, farafinna kelenya tɔnba, n'o ye Union africaine ye, ani mɔgɔ fɛn fɛn bɛ nin baara in hukumu kɔnɔ, k'olu gɛrɛ ɲɔgɔn ɲa walasa fɛɛrɛw ka sigi sen kan min bɛ hadamadenya hakɛw bonyali kan. Responsibilities and to ensure that accountability is guaranteed as appropriate.